أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المضلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما وانبي على تنوك على بركة مسامي أندا dani konnana ama fu nyini anfe fo anga abatu no temana ka boy ambe sali ci dew la son here manka no ye alakray sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ana sumugo ani mawma mana tugu ko ku demeni dine a jolila fokata jodon se amma nyini ala fe ya rabbi alaka ambela jelenye o jamakulu sanuma in kono ambe aw foka wala nyimondo aw munu sogolin banna jamanen kono jamanen koka aw bismillah ko kene kono hadisul iftar amba nyina ala fe anya suntige herela fasamantiya munun be sungolo konnana ala ka damma do mine kalo de do ala ka nga do mine amba nyini ala fe anga tabo ala ka hinula ala ka yafuma ala ko daro sumaya bana bagato wala ka kene ya duma amba nyini ala fe an kumbe samiya minka samiya nyuma ala ka damma ala ka jidama mimba nafa ala ka kisi jila mimme cheni se amma ka nyini ala fe anga jamana ala ka basigi dama jamana diun ala ku ben ala ko ke ciba bunya ko son salli ala muhammadin wa alihi wala balmaw anga kenay la dil kenedo blasral kan kenedo ani nyogon lamme kenedo ni na nyogona kenew sherif la jabrani ya sigi sun tigalen conference lamew anga seka jidili ke ni famuye anga seka jidili ke ni ala nyesren anga seka jidili ke ni anga mabaw ani anga manyumo ananga karamogo munu ni anga nyana yeli mancha ola kuluka kuma ulame ola anga kene kono bi bilasral kamimbe anga je anga nyimada ofe mawjugu yara mamima ay se soro anyena mogoma o de nyuma ya Allahu akbar mawnyana ma ya itonyera ka nyama mogoma ko ta juru sala de Allahu akbar mawjugu yara mima ni nyuma ni se soro ni nyuma nya kuye o de nyuma ya o nyuma nya beta joni fe abikala joni fe o de sayyidil muhsinin muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wa sallama surtout jamana be yoro mina sisa amago be ni masalala domi uhudu kelela ni ala ye ciba binake mine ala binake ntogo sayyiduna wa maulana hamzatun bin abdul muttalib aminana la uhudu do a sayyidu suyara kuma suruyana muso mini mona ya bla ka mogo bla ka hamza faga no ye hindu ye una na fa ko aywa I mona bora I fa faga baga I binake faga baga I balmake faga baga I de faga baga hamza asuda levle Allahu akbar mona fe ay mogo bla ka hamza nyimbe galo ga wada ka be karkari ka hamza dawlo sanfela ni dugumala ko tige ka hamza kona fara ka son ka biyo tige ka hamza bolo de woni ta tige ka sengoni de ta tige ka nimbela jele woso ka gari do ala ka ke kono ye ka do akana mona bofe arabu muso de yenige ko hindu Allahu akbar ciba muhammadu nana silame sudale naje ay hamza sudale ado ala kira kasira sallallahu alaihi wa sallam kashi ya dese akone ala sona bina ala minye edinema ala yi minana nga wiye mona min boyla ni ne fene sera kafirula kele natawla mbi tasara ma bi wolobla Allah ala ko konte so ntenga kira toyi aka do ngayana ntenga kira bla aka fili ina fa mogo to filla chogobe dimi kera dimi dona mogo la ibe dimi jurusala nta to ala kira ta ka ke o chogola Muhammad kana ke ma to nyowe ma kele sara o be ke bi wolobla ewa ako basite ala nya rectifier ma bi wolobla nta sara wala nga mi kera Sayyidina Hamza la konga jurusala kafiri chekilena ni ala e kele wera diana ako Muhammad hali ni iya ke ma kelenye eni maobi na Kenya ulawo ini mo manga o ngone eji rahmatan lil alamin
hinɛ kɔsɔn dafɛn bɛɛ ye kana kɛ maaw ɲɔgɔn ye Muhamadu n'i tun sera ka yafa ka sɔrɔ se b'i ye yafa ka di Ala ye dɛ Ala kira ko Ala baasi tɛ n yafara ni n ye se sɔrɔ Hamza ka juru n t'a sara maa si la. An bɛ an karamɔgɔ fo ka waleɲuman dɔn Alhaji Baba Jalo an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli a ye nin dakuruɲa fila bilasirali min kɛ Ala ka an n'a a sara a la wala malima silamɛw Ala kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ale de bɛ an ni Ala cɛla la an y'o fo ko caman kɛ kɛnɛ in kɔnɔna na mais a wasara a fɔra an ye ko qad kana lakum iswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Allah subhanahu wa ta'ala kira ka ɲumanya ani kira ka sabali ani kira jugo a kelen ko k'o bɛɛ lajɛlen dafa Ala kɔfɛ Ala ko ni an bɛ fɛ ka exemple ɲuman ta n'an bɛ fɛ ka tugu maa ko maa min b'a an se ale Ala ma n'an bɛ fɛ ka maa ladegi maa min ka ladegeli bɛ anw se Ala ma k'o ye Ala kira ye an ka tugu a kɔ o la ni an dara o la an sɔnn'o ma i b'a ye ni Ala kira ye min kɛ an kelen kelen kana k'o kɛ Ala ye Ala kira kun ye ŋaniya min ta k'a fɔ ko a bɛnna kɛ Hamza k'a b'o ka juru sara nga a kɛ o kɛ ka min ta Ala bɛ kuma n'a ye a b'a bila a kɛ o kɛ ka min ta Ala bɛ kuma n'a ye a b'a bila fo ka taa se a yɛrɛ kun y'a ye ale ka yafa o de ka di Ala ye a yafara o la min ka gɛlɛ hadamadenya la dɔrɔn o ye ka dɛsɛ ka Ala dɔn n'i ye Ala dɔn i b'a ye i bɛ lafiya sabula Ala dɔnni ye jumɛn ye Ala de ta ye kow ye o n'i ye Ala dɔn i ka ko bɛɛ lajɛlen i b'a di Allah subhanahu wa ta'ala ma ni gɛlɛya nana i bɛ gɛlɛya in yira Ala la ni nɔgɔya nana i bɛ nɔgɔya in da yira Ala la ka Ala fo la a b'o cogoya de la ni dusukasi nana dusukasi in b'o yira Ala la Ala de ta ye ko bɛɛ lajɛlen ale de bɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen di ni a ko min bɛ kɛ min ye maa si tɛ se k'o bali o la n balimaw an ka sira Ala ɲɛ an ka sɔn Ala ye an ka tugu Ala kɔ an ka dɔn k'a fɔ ko diɲɛnatigɛ waati kunkurun de don anw joli joli bɛ yen an ni mun kun ye filan ye an ni mun ye balontanw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni mun ye dɔnw kɛ ɲɔgɔn fɛ an ni mun ye kalanw kɛ ɲɔgɔn fɛ n'u dalen bɛ bɔgɔ la bi a ma joli joli a ka ca ni ko i b'a jate bolokɔni tɛ se k'a jate yɛrɛ an t'a to an ka dɔn k'a fɔ ko don dɔ bɛ an ye dɛ don min denyɛrɛnin kunsigi bɛ jɛ an ka hakili to o don in na don min na fa b'i ban den na an ka hakili to o don in na don min na wolomuso a b'i ban a den na an ka hakili to o don in na dɛ Ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ ko yawma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'azaballahi shadid. Allah subhanahu wa ta'ala tiɲɛ fɔ a ko n'aw tɛ lahara don do ko lahara don de ye don ye wolomuso Ala ye exemple ta n'o de parce que Ala b'a dɔn den ni ba cɛ tin min bɛ yen a ko sindimuso bɛ a den bɔ sin na k'a kerun yɔrɔ min na ko n'aw tɛ lahara dɔw de don ko n'aw t'a dɔn muso lasirilenw u lasirilen bɛ min na n'o ye den ninnu ye u labila yɔrɔ jatigɛ fɛ u labila yɔrɔ jatigɛ fɛ muso lasirilen a bɛ sin ka jigin a yɛrɛ kun ma jatigɛ fɛ k'o dɔrɔn tɛ dɛ ko n'aw tɛ lahara don de i bɛ hadamaden ye a siranko jugu a bɛ dɛsɛ ka taama a bɛ to a bɛ tango tango misaliya la i n'a fɔ ni maa ye dulɔ min ye diɲɛ in kɔnɔ a bɛ kɛ cogo min na ko Ala ko watara nasa sukara k'i bɛ hadamadenw ye u bɛ ka tango tango a bɛ k'i kɔnɔ k'a fɔ k'u sulen don wa ma hum bi sukara ko u sulen tɛ dɛ lajaba min bɛ yen u ɲɛ b'o de la o la n'an ko an bɛ kule ko jamana in ka kalan n'an bɛ ko k'an bɛ kule ko diɲɛ ka kalan lahara ka kalan ni diɲɛ ye dɛ kɛnɛya tɛ yen si bɛrɛ tɛ yen don o don a sara asikidanw bɛ fan bɛɛ fɛ an yɛrɛ damaw tɛ ka ɲɔgɔn to an bɛ ka ɲɔgɔn kun ci ka ɲɔgɔn dabali ka ko bɛɛ da ɲɔgɔn kan nka o n'a ta o ta an bɛɛ bɛ segin Ala de yɔrɔ o la an ka sira Ala ɲɛ an ka to Ala ye an ka dɔn k'a fɔ an bɛ ko o ko kɛla dugukolo in sanfɛ Ala bɛ yen Ala ɲɛ b'a bɛɛ la wa don min na i bɛ taa bila kaburu kɔnɔ i kelen a donni de la i bɛ n'a dɔn k'a fɔ i ye ko o ko kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ yen a bɛɛ sɛbɛnlen don a si dogolen tɛ
ola nga ke nyuman kelaw ye amba ni Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka ambela jelen ke nyuman kelaw ye ndale mbala jamana kono diun nu sona ka lamelike chela chemimbe ala tafo nate tamakia chemimbe ala tafo nate sran nuy asayidi shirusman madan haydray ka foka wala nyumando ka barkada aka jamana di nyumayala ka foka wala nyumando ka barkada a joda jamana kono ni en fo mo chamay abu dabal bande ko ka foko haydra joda jamana kono akabu hakili dogo mani ba famia ni famia min ka dogo me abe ka fu mu yolu ba don ma chaman tloba la uba don kuma in koro yimi wala seme wo min ka me do ka shijani kana ala ka dama jamana diun ala ka ben sabati uni nyogoncha an islam dugu bela jele ambe horma kalo minna amba nyine ala fe ya rabbi amusaka ko to ala ka bela jele noya ambe tile tanflana min kono ala ka yafa de ba kono ala ka yafa ma ayere kun ka yafa nyogoma هذا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته على كسر وريران